ani san 2020 aw minnu bɛ kan filɛ an ka bɔlɔlɔkannaw la Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkanna ma ni aw ka kunnafoni ale waati selen Malikunafoni.net ale jabaranin kan a y'o bisimila. M5 RFP cɛdenw u tun ye dansigi u ka jamana sariya labatobaliya la ko fo seliba o ka tɛmɛ o yɛrɛ tun kɛra juillet kalo tile 19 tɛmɛnen nka kunu seli tɛmɛnen tɛnɛ utukalo tile 3 san 2020 u ye u ka jamana sariya labatobaliya u y'a daminɛ an ka faba kɔnɔna la ani a kɛrɛfɛ yɔrɔw la o siratigɛ la sa an ka mairie ka taa se an ka douanew ma impôt ani fo ka taa se an ka kurankow bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ mun na ani an ka kiri tigilamaw olu ka yɔrɔ la fo ka taa se jamana barakɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma an ka faba kɔnɔna la yan nɔ olu bɛɛ o datugura kati yɔrɔ fana olu yɔrɔ caman o fana datugula nka katikaw yɛrɛ ka fɔ la sa ko kati denmisɛnw olu ye kati cakɛyɔrɔ ni ka olu datugu fo ka taa se u ka siraba minnu bɛ yen nɔ olu kanana ni bolimafɛnw bɛ nafolo sara ni ka tɛmɛ o fɛ n'a bɛ fɔ o ma ko péage o dɔrɔn de labilala walasa maaw ka tɛmɛcogo ɲuman na u kana nafolo sara bolimafɛn ta fanfɛla la o siratigɛ la sa u y'a yira k'a fɔ ko u bɛ to désobéissance civile na ni o de ye ka jamana sariya a labatobaliya ni ka to a kan an ka jateminɛw y'a yira fana k'a fɔ an ka jamana finitigiw olu tun bɛ yalayala la faba fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la walasa ka jamanadenw ni ka olu lakana. Kunu tɛnɛ utukalo tile 3 san 2020 minisma ma olu ka pankuru ale ye a jiginyɔrɔ jɛ pankuru min yɛrɛ sa n'a tun bɛ ka bɔ an ka faba kɔnɔna la ni ka taga Gawo a jiginyɔrɔ gɛlɛyara kosɛbɛ ka sababu kɛ a kun kan ka jigi Gawo pankuru jigiyɔrɔ kɛnɛ la a taara a yɛrɛ sɔrɔ dugumala o la nka u ka fɔla sa maa 11 o de joginna wa o jogini yɛrɛ o ma kɛ jogini jugumanba ye ten o maa 11 na sa u ka pankuru bolila o tun bɛ a la. Komatexi ɲɛmaaw u y'a yira k'a fɔ ko Komatexi u bɛna ale datugu k'u ka baarakɛlaw ni ka olu bila kalo 3 baarabila la ka sababuya kɛ Komatexi a bɛ nafolo ko gɛlɛya kɔnɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan o de siratigɛ la sa Komatexi baarakɛlaw u bɛna kalo 3 baarabila kɛ kalo 3 baarabila min yɛrɛ ni a bɛna tali kɛ utukalo tile 3 ka taa a kuncɛ octobre kalo tile 31 san 2020 segu Komatexi ma ni ye olu k'a fɔ ye an b'aw hakili jigin k'a fɔ ko Komatexi ale bɛ nafolo ko gɛlɛya kɔnɔna la maa minnu n'olu bɛna taa nin baarabila in na sa a ma bɛ t'i jɔ maa 1000 o bɔɲɔngo la. Karido utukalo tile 2 san 2020 sirabakan kasara jugumanba o kɛra Kasela nɛgɛ kaɲa 10 tɛmɛnen ni sanga 45 o bɔɲɔngo ye Kasela ale bɛ segu o sira fɛ protection civile ma olu ɲɛma ka fɔ la sa ko maa 9 o de tun bɛ bolimafɛn ninnu kɔnɔ a maa 9 yɛrɛ la sa maa 6 o bɔnɛna a nin na o maa 6 ninnu yɛrɛ la sa an ka ba polisilakaw olu ka lakɔliden kalanden 1 o tun bɛ a la a lakɔliden kalanden yɛrɛ la sa o bɔnɛna a nin na maa 2 wɛrɛ tun b'a la sa o fana tun ye an ka finitigilakaw ka kalanden dɔ ye o maa 2 yɛrɛ sa olu joginna kosɛbɛ ni maa minnu n'olu joginna u taara teliyara ni ka taa n'u ye an ka dɔgɔtɔrɔsoba la ni o ye Gabriel Ture walasa u bɛ se ka nɔgɔya sɔrɔ teliyala cogoya min na an bɛ dugawu kɛ banbagatɔ ninnu ye ala ka u dayɔrɔ ni ka o sumaya maa minnu fana bɛ yen nɔ n'olu joginna kosɛbɛ ala ka nɔgɔya kɛ u ye. An bɛ taa kokan kibaru la an bɛ taa Gabonkaw fɛ yen nɔ Gabon kabi mɛkalo tɛmɛnen u y'a yira k'a fɔ ko coronavirus ale nɔgɔyara u ka jamana kɔnɔna la nka dɔgɔkun tɛmɛnen na sa a yirala k'a fɔ u ka taji baarayɔrɔba min bɛ u ka jamana kɔnɔna la o baarakɛyɔrɔ maa 125 a yirala k'a fɔ ko coronavirus bana yera olu de la o kɛra gɛlɛyaba ye u ka jamana kɔnɔna la u ka kɛnɛya minisiri ɲɛma ni o ye Guy Patrice Obiang Dongue ale wulila ka se nin cakɛda in na ni ka taa i ɲɛda banabaatɔ ninnu kan.
an bɛ taa togokaw fɛ yen nɔ u ka diinɛ tigilamaw fo ka taa se u ka jamakulu gansan maaw ma ani u ka fanga sinamatɔw maaw ko olu dɔdɔlen tun don u ka jamana tigilamaw fɛ ko o fɔra maa minnu fɛ sa o de ye kunnafonidilaba 2 tun bɛ yen nɔ diɲɛ seleke naani kɔnɔna la olu de ye nin kuma in fɔ o kunnafonidilaba ninnu sa u y'a yira k'a fɔ ko tɔgɔlɛ maa 6 k'olu ka nɛgɛjuru sira n'o y'u ka bolola nɛgɛjuru sira ye ko o fana tun dɔdɔlen don u ka maaba dɔ fɛ sa ni o ye u ka Pegasus ye. Ni bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni la Malikunafoni.net ale jabaranin kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na jan'o cɛ sa an b'a fɔ ko aw bɛɛ lajɛlen sanbɛ sanbɛ ala k'an ka sanw hɛrɛw ala k'u caya aw minnu bɛ tunga fɛ n'a bɛ ka an lajɛ ala ka tunga diya aw bɛɛ lajɛlen na aw ɲuman taara cogo min na ala ka segin ni aw ɲuman ye ka na an ka faba kɔnɔna la yan nɔ an ka jamana halisa ala k'a basigi ala ka sigi ka fɔ ka o kɛ a fura ye an bɛ yafa deli aw fɛ aw minnu bɛ an filɛ su ani tile an b'a fɔ ko aw bɛɛ lajɛlen bonne fête aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ